Niger jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ye seereya kɛ AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ye ne a fɔli ye u ye ko Bazoum be a ka denbaya kɛrɛfɛ a ka so kɔnɔ ɲami. O seereya kelen ye a pereperela tigɛ k'a fɔ a sera ka telefɔni ci yɛrɛ dɔ masɔrɔ ne ka hakilisigi di a kɛrɛfɛmɔgɔw ma ko a y'a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ ko a ka dɔgɔtɔrɔ taara bɔ a ye k'a taara a sama dumuni na. Sɔrɔdasi fanga min bɛ Niger kunna kun ye jalakili bila Mohamed Bazoum kan ko a bolila hélicoptère pankurun dɔ la ka taa Nigeria jamana fan fɛ ko bolili ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ awa a sababu la u ye mɔgɔ caman minɛ u yɛrɛ ka fɔ la minnu tun sen bɛ a labolili ninnu na nka ka da o kan Bazoum ka sonnadonikɛlaw ye nin laselikan ninnu kɔn kosɛbɛ ka u galontigiya ne k'a fɔ ko Bazoum minɛni bɛ dugu la u bolo yɔrɔ dɔ la a taabolo kɛra haminakoba ye duniya marabagaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi président Emmanuel Macron ye ale y'a ka haminaba yira ka kɛɲɛ ni Mohamed Bazoum ka taabolo ye ne welekan bilali ye Mohamed Bazoum ni a muso a n'a denw labilali ye teliya la kabini fanga darakili waati la juillet kalo tile 26 la Mohamed Bazoum y'i ban ka bolonɔbila kɛ baarabilancari sɛbɛnna ne ka tila ka jalakili sɛbɛn ladon CEDEAO mɔgɔw ka kiirisoba la ne a ka labilali ye teliya la ani fanga seginni ye démocratie minɛnw kɔnɔna la Niger jamana kɔnɔ CEDEAO tun ye sɔrɔdasiw bilali boloda ka taa fanga jagoya minɛ ne ka démocratie lasegi a minɛn kɔnɔna na nka o taabolo o tilala ka bɔ Faransi ne ale de ye Niger ka konboya jamana kɔrɔ ye a n'a a dɛmɛbagaw n'u tun bɛ jihadi kɛlɛ la ye laseli kɛ a ka sɔrɔdasi 1800 min bɛ Niger jamana kan ka laseginniw na sani san laban waati ni ɲɔgɔn cɛla la o danatigɛli o dara Mali ani Burkina Faso fɛnɛ ta kan yɔrɔ minnu na ne fangandaragiw kɛra n'a a fanga bɛ sɔrɔdasi fangaw kɔrɔ ni waati ninnu na n'a kɛra sababu ye ka Faransi ka sɔrɔdasiw labɔ o jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna na